Ensemble nous sommes forts. Ensemble nous sommes forts. Merci beaucoup, camarades. On va bela jane fo. On va Mali active barakela fo. Et au cas où les gars jola ka kunafoni ni ka chari Mali mogoye. Et me présenter ne Aboubakar Koulibaly. Et du forme barakela bela jane ka nyemo la be fo ma ko secrétaire général. Et section commerciale secrétaire général et Sinabefu Fanakonana, syndicat national des banques, assurances, établissements financiers, microfinance et commerce du Mali, et au bureau Mahamdo Fanaye, secrétaire relations extérieures. Donc, en Ambi, quand il y a un préavis de grève, grève au Sénat. Et préavis de grève blara le 20 octobre 2023. Donc, un préavis bla et point temps on a des bas condamnés. Depuis préavis blara, on m'a volé le cancer, on a gagné ma volé le quai. Alors que préavis est charia et qu'a tandi et ce qui a formé, après parti flap c'est que ce qui a na kapuma syndicat aleni et direction qu'a côté là. Donc, au délai de 15 jours, Mali et Charia Gafé Konana, nous avons code de travail. Donc, nous avons Wati Bela Djenenke et employeur Manwili pour que si Kapoke Kabengansro, il y a beaucoup de bois matouamuna. Donc, on a un red d'eau, il y a beaucoup de période Konana. Il y a beaucoup de phases Folokera les 6, les 7, le 8, lundi Temeli. Donc, il y a beaucoup de phases Folokera. Donc, il y a une grève phase flanana. Il y a une phase flanana. Donc, ni au dame Nenabi, et lundi le 13, au Bekunche, et jeudi le 16. Donc, préavis nous il y a un temps de préavis de grève nous connaissons. Donc, il y a follow. Nous y le départ sans condition de la responsable des ressources humaines, Madame Soumano, Fatmata Dramé, pour un climat social serein et apaisé. Donc, vous voyez, préavis, la ligne follow. Donc, nous avons encore ressources humaines. Ressources humaines, là, il y a kafo, ani barakela were nyonche. Donc, familialité. Donc, al ni musira ama papier nyene bola, ika papier te nyene bo awati la. Wa kumanga nyumante fiye. Donc, ressources humaines mana ukama, uti ressources humaines ka barai. Ressources humaines kanga a Nini Tua Bela Jenena et Barab Seka avancé Tuamuna, condition fin kanga blasinga ka barakela bla, hakenyama konana wala sabseka ka barakeni kechugu numai. Donc ayaye ka fo et outi aleka niveau là. Donc aye la ini fonanke toujours wala sabseka Sénégal rechi ka Sénégal ko dabla. Donc wala sa obiseka faire barakela ma. Donc o kewalo damne na fait ma doit être sanctionné. Voilà ça, mon groupe est démotivé tout comme le bureau syndical suit. Ça n'a pas entrave à la liberté syndicale. Donc, voilà qu'on fait techniquement, chaque fois qu'il y a doga sarala, avec Faranka qui est arrêté à Tiglamoga Saray. Et tas sur le virement qui est il tas sur le compte là, il y a 2 millions et quelques, tas sur le sarate 2 millions. Donc, ni barakela est remarqué, Horoï, kake mogola la dire. Donc, après kata kadou. Mais Dieu merci, anga barakela mo kleno nedo. Donc na fin kera ou be nye folike ka foku non. Donc nye sara do so nga konti la menga sarate. Donc ou be klene ay. Donc mo taka bolo yoye. Al ni information be ka fen do nyini dron. Fa ka wuli ka se mo gre ma ko fela la sune ba soro problème gérer ka gele ama. Donc comme mo chwala. Donc climat social apaisé l'inter. La tension sociale est là. Donc, alors qu'à l'air nous sensibiliser le climat social apaisé. On a les décès là pour toujours continuer le climat détruire nous. Donc, barakela ou yere dia la yini assemblée générale là ko ale kata kaboui mo rekana anola. Oui, anga point follow. Point flana. La mise en place d'un fonds social conformément au décret numéro 148 PGRM du 22 novembre 1971 fixant les modalités de gestion et de financement du fonds social dans les entreprises nationales au Mali. Donc,
ni ay décret lajɛ depuis Musa Traoré ka fanga waati ni décret be donc ko ka fond dɔ di baarakɛlaw ma mun bɛ se ka u permettre ni kungoya bɛ baarakɛla mun da la o kungoyaw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na misaliyala baptême b'o la mariage b'o la décès b'o la c'est à dire baarakɛla bɛ se ka bila gɛlɛya kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ donc fond social bɛ se ka na kɛ sababuya ye k'a dɛmɛ a ka kungo ɲɛnabɔli la donc an ye laɲini kɛ ni fond social in dili la a mɛnna an ka préavis tɛmɛn'o la an ye laɲiniw kɛ an ye constitution kɛ mais par fini u nana lettre bɔ k'a d'a ma ko conseil d'administration ma sɔn ko ka a di donc o de la an y'a don nin fana préavis kɔnɔna na donc u ka bɔ a la tuguni SYNABEF bɔra ka grève dɔ kɛ sisan mois de juillet wagati o grève kɔnɔna na nin tun b'a la a point validera donc an y'a don nin kɔnɔna na pour que an yɛrɛ ka yɔrɔ la a ka bila sen kan walasa baarakɛlaw bɛ se ka a nafa sɔrɔ cogoya mun na donc troisième point l'application immédiate des engagements non respectés du procès verbal de conciliation du 4 mars 2021, à savoir la prime des risques avec le rappel jusqu'en janvier 2023, le plan de carrière et la diligence dans la signature de l'accord d'établissement. Donc, nous avons grève dɔ senfɛ donc n'an ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min n'a bɛ fɔ o ma ko PV de conciliation o PV de conciliation date ye le 4 mars 2021 o PV kɔnɔna na an ye bɛnkan sɔrɔ point caman na mais hali bi an ɲɛ b'a la point dɔ bɛ yen olu ma bila sen kan hali bi o ma lawaleya direction ma ka engagement bɔ a sira fɛ donc an ye laɲini kɛ yan sisan o point fɛn fɛn bɛ yen n'a ma bila sen kan n'a lawaleyalen tɛ donc direction ka a ka engagement bɔ a sira fɛ o point dɔ ye jumɛn ye n'o ye accord d'établissement ye accord d'établissement an y'a projet bila sen kan mais hali bi papier dɔ b'a jɛn parce que an tilalen signature la a taara direction nationale de travail la n'an tilara accord bɛ taa yen olu b'a examiner k'a lajɛ ni fɛnw b'a kɔnɔ n'a ni sariya bɛ dankari ɲɔgɔn na u b'a fɔ ko non ko k'o yɔrɔ bɔ a la bon a taalen yen u ye observation k'a la u y'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen o man ɲi donc u ye accord in bila ka na k'a ɲɛfɔli kɛ direction ye yɔrɔ mun b'a la n'o man ɲi ani pièces dɔ bɛ yen n'olu b'a jɛn o pièces ka fara a kan donc walasa a bɛ se ka kɛ accord ɲɛnama ye donc hali bi accord in dalen bɛ yen a ma signé a bɛ direction ka bolo de kan donc n'o bɔra yen plan de carrière o fana o ko ma ɲɛnabɔ hali bi n'o bɔra yen prime de risque an ka yɔrɔ la risque ba de bɛ yen u ye évaluation yɛrɛ kɛ ka expert dɔ ta ka na ka bɔ institut national de prévoyance sociale la o nana contrôle kɛ o y'a ye k'a fɔ vraiment an bɛ risque ba de cɛ ma donc o risque ninnu kan ka primer de correction ma se ka kɛ donc an ye laɲini kɛ sisan de fait que correction ma se ka kɛ an dun bɛ ka yala risque de cɛ ma donc risque ka primer. Quatrième point, l'augmentation de l'indemnité de transport à 60 000 francs. Maintenant, pour tous les salariés qui seront affectés sur le niveau suite à Samaya. Donc, à la unique, an bɛ bɔ an ka so ka na baara yɔrɔ la ni déplacement mun ye. Donc, o déplacement ninnu kɔnɔna na sariya la normalement a bɛ entreprise de ka hakɛ kɔnɔna la ale de kan k'a ta ka baarakɛla ta ka bɔ so ka na n'a ye baara yɔrɔ la ka bɔ baara yɔrɔ la ka taa n'a ye so. Maintenant, il bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn engagé o la comme transport o fɛɛrɛ ninnu kan ka segin ma o ye employeur kan diyagoya ye mais sariya fana ko k'a bɛ se ka bɛn fɔ la n'o ye forfait ye o forfait ninnu na an y'a ye 30 000 de tun bɛ anw bolo o 30 000 kɔnɔna na an kan ka bɔ yan ka taa yɔrɔ gɛrɛ la n'o ye fɔ Samaya ye donc dɔ de bɛna fara an ka essence bɔtaw kan donc o kɔnɔna na an ye laɲini kɛ de fait que dɔ bɛna fara an ka essence bɔtaw kan ka taa Samaya yɔrɔ bɛ janya donc indemnité de transport o ye de 30 000 a ka taa 60 000 la o y'an ka laɲini. Cinquième point, une indemnité d'affectation ou de déménagement de 100 000 francs CFA alloués de façon permanente. Maintenant, et intégré sur le bulletin de paie pour les salariés qui seront affectés à Samaya. Donc, Samaya tagali nasa, mɔgɔ min bɛna bɔ yan ka taa Samaya parce que bɛɛ tɛna taa parti dɔ de bɛna to yan.
maintenant partout min bɛna taa samaya donc indemnité dɔ ka d'u ma n'o ye 20,000 ɲɔgɔnna ye mun bɛ to u ka salaire kan o ye an ka laɲini ye proposition de don donc a kan ka négocier. Au kɔfɛ 6e point, l'octroi d'un moyen de transport pour les responsables non cadres avec les primes de responsabilité conformément des dispositions de l'arrêté numéro 91-194 MFC-CAP du 21 janvier 1991 et les modalités d'application des arrêts 7B et 8 du Code général des impôts. Donc, nous avons un responsable monté cadré. Donc, et transport tout boulot, moins de déplacement tout boulot. Ni est ton moins de déplacement avec ton boulot. Les responsables cadres. Donc, en est la unique, à tes non cadre mon boulot, ou cas déplacement d'autres ouma. Voilà ça, ou c'est qu'à bon, ou cas sous na kana baraoro la fiala. Au quoi fait prime de responsabilité mon fanambu boulot, aya ye kafo à kadogo. Donc, en est la unique, arrêtez d'obéir ou arrêtez un konana. Nous avons arrêté numéro 91-194. Donc, prime de responsabilité de fixer les nous arrêtés qu'on a. On va y avoir entreprise fin B. Mon chiffre d'affaires est à 250 millions par an. Qui c'est à 80 000 francs comme prime de responsabilité pour importer appliquer. Comme mon TC Oma, mon TC 250 millions sans qu'on a. Qui c'est qu'à 60 000 francs comme prime de responsabilité pour importer appliquer à Caen. Vous voyez, en 6e point. 7e point, la régularisation de tous les intérimaires conformément au procès verbal de conciliation du 26 juillet 2023 au plus tard le 31 décembre 2024. Au Konana, 7e point, en cas intérimaire, ça veut dire wati kunguruni Konana, intérim d'abord au Kama. Donc, vous avez posi fanana, posi mouni, entreprise est barade de l'intérieur. Donc, mais aya ye ka fon wa rola, intérimaire mumbe naya, on a bara kele neke, ambe activité kele neke. Donc, vous avez chara soso. Décret 313 du Code du travail, vous avez chara soso. Donc, si n'a pas fou recadre la yini fanana, PV de conciliation moussina le 26 juillet 2023, au PV ba ira ka fo intérimaire est recadable PEV en service là. Donc, Mumbe yes, en boulot 600, en gros, régularisé d'ici le 31 décembre 2024. Oui, on a la ligne Woloflana. On a la ligne Woloflana au corner toujours. Donc, de fait que on continuera comme mot d'ordre suit, kata grève là. Donc, grève avec les semaines dont nous est mercredi le 8, oui, on bela jenenka d'ici boka glonda là, ko oruka barabla. Alors que la grève elle est constitutionnelle. Donc, oui, Chara Soso Dofanae, Kaira et Anga Grevou Konana. Maintenant, point 8, l'instauration d'une prime spéciale de fidélité. Au prime de fidélité, ça dit l'entreprise Konana. Morobéen, depuis l'entreprise d'aller le fond attaché si ça m'a. En entreprise, il y a mourant en un an labi. Donc, au Moromumbe, Barayoro Reka, Walenuman, donc, Kouye, salaire Kunda. Donc voilà ça aussi qui a motivé tout le monde, encouragement de Fanandouma. Donc 9e point, la révision des clauses du contrat de prestation de l'assurance maladie complémentaire. Et à mon côté là, l'assurance de Bambolo, mais ce n'est pas à 100%. Donc l'assurance qu'on a, la clause du Wakono, la clause nous avons modifié. Donc il y a la modification qui a été au clause nous voilà ça, bella dynamique qui a été à Konana, Tchouamuna. Misalala, il va sur le cadre où est 100%, les non-cadres où est 80%. Donc, où est la ligne de Fanaï. La prestation du pays, à montant nous limiter les noms, donc montant cadre. Donc, il y a la prestation là. Il y a un mumbo qui a dit, où est le kacha, assurance de montagne. Donc, la ligne de Gake, où yoro nuna, voilà ça, où bébé ka laje, abse ka nyachoua muna, bella jenem se ka atonobo. 10e point. L'augmentation des frais d'émission pour les zones conflictuelles et l'instauration d'un frais d'émission pour l'axe Bamako-Koulikoro. Donc, on a souffert un peu boyan kata kai nyono et mopti et région nous bela obe livraison kay. Bon, aya ye kafo wati chamana 600 jamana kalaleno obe attaquer son mogo fesra là. Ou te son afura mine mais obe anga mogo ka
téléphone fɛn mun na u b'u bugɔ donc an ka chauffeur bɛ danger la donc zone conflictuelle mun bɛ yen an b'a fɔ n ko livraison tɛ k'a kɔnɔna la livraison bɛ k'a kɔnɔna na en tant que an ka baara de don an bɛ taa livraison kɛ mais u ka prime mun bɛ d'u ma n'o ye indemnité de comment on appelle des missions ye dɔ ka fara o kan o ye an ka laɲini dɔ ye o kɔfɛ région bɛɛ la mission kɔnɔna na wari bɛ di a la prime bɛ di a la mais a tɛ Kulukoro de la donc madama Kulukoro kɔni ye région dɔ ye an ye laɲini kɛ o Kulukoro fana mission ka kɛ a la wa ni mɔgɔ min taara Kulukoro ka taa livraison kɛ a ka indemnité de mission kan di a ma frais de mission o ka da a ma o ye 10e point donc préavis nin bilara le 20 depuis a bilara employeur ma weleli kɛ a ma an wele an mun ye partenaire an ka sigi ka kuma parce que n'i y'a ye syndicat ye préavis bila baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka laɲini de don o de kama préavis bɛ bila donc employeur ka obligation o ye ka baarakɛlaw wele sigi ka fɔ ka kɛ walasa grève bɛ se ka bali mais o ma se ka kɛ yan donc an taara grève la taali grève la fana u bɛ menaces de kɛ u ye mɔgɔw wele téléphone na k'a fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ne de tugura syndicat nɔfɛ ni grève na ko baarakɛla employeur bɛ gɛn ka bɔ baara la k'i ka droit sara i ye donc u ye menaces kɛ fan bɛɛ ils continuent toujours ka menaces kɛ ka mɔgɔw bagabaga k'a fɔ k'u b'an gɛn ka bɔ baara la ko parce que an taara grève la alors que an bɛ hakɛ ɲini de la an bɛ hakɛ ɲini de la donc hakɛ ɲini kɔnɔna na grève c'est un droit constitutionnel donc an ka Mali constitution kɔnɔna na grève yamaruyalen don a la donc k'a fɔ fana n'i taara grève la k'i bɛ gɛn o ɲangilen don donc employeur fɛn fɛn b'o kɛ i kan ka ɲangi Mali yɛrɛ sariya mɔgɔw fɛ donc an b'o o gɛlɛya de kɔnɔna na bi donc o le de ka négociation ɲini ka négocier ni mɔgɔw ye walasa grève bɛ se ka dala cɛ cogoya min na o bɛ ka continuer toujours ka mɔgɔ gɛrɛw yɛrɛ ta ka na mun yɛrɛ tɛ baara dɔn mun ma deli ka bolo don baara yɛrɛ la olu bɛ de cɛ ka na baara kɛ a bɛ hakɛ to hali moto taxi tigiw dɔgɔyama tɛ u ma mais moto taxi tigiw de welela ka na bila baara de la u dun t'a ɲɛ dɔn donc u ye baara bɛɛ ɲagami ka bila a produit fɛn fɛn taara a tila bɛɛ seginna donc o ma leçon d'u ma tɛmɛnen la hali sisan tuguni u bɛ ka continuer ka mɔgɔ wɛrɛw wele ka na k'olu bɛ baara kɛ gréviste place la alors que la grève c'est un droit n'i taara grève la i man ka remplacer donc u bɛ ka mɔgɔ mun bila an nɔ la fura baara de don c'est très sensible e bɛ mɔgɔ bila fura baara la a tɛ a dɔn fura mun kan ka taga commande mun bɔra n'a kan ka a fura kan ka traiter ka bila ka taa pharmacie na a tigi t'a fura dɔn a bɛ taa fura gɛrɛ ta i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se pharmacien mun ma ye ale ye commande mun passer o tɛ yen o tɛ o ye n'i ma kunnadiya a bɛ tila ka o kelen na segin ka na yan donc a bɛ kɛ anw de kungo ye donc a fana a bɛ tiɲɛni la don entreprise kun donc faamaw bɛ ka continuer toujours au lieu de ka solution ɲini olu bɛ ka o yɛrɛ encourager ka tiɲɛni ɲangi fɛn yɔrɔ bɛɛ la donc o dusuma kasa mun bɛ an ka yɔrɔ la bi an tun bɛ ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛmɔgɔ ye c'est vrai an bɛ situation mun na bi n'a fɔra ko grève caman b'a fɔ ko grève waati tɛ sisan ye grève waati tɛ sisan ye surtout pacte social mun signé la pour la stabilité ka bɛn ni kelenya ni basigi don jamana kɔnɔna na mais o pacte kelen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la employeur ka baarakɛlaw bila u ka hakɛ kɔnɔna na engagement mun talen don employeur fɛ a ka bɔ a sira fɛ mais n'o ma bɔ a sira fɛ donc ko pacte tɛ se ka respecter o bɛ pacte kɔnɔ wa pacte fana ma dankari kɛ grève la k'a fɔ ko grève interdilen don donc an ye nin bɛɛ de lajɛ ka négociation kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'a ɲini pour que an kana na se préavis ma mais an ma lamɛn temps ma di an ma donc an poussera k'an bila ka taa grève la an yɛrɛ bɛ se ka fɔ employeur yɛrɛ bɛ ka an encourager ka encourager an ka taa grève la don o don ni grève nin kɔnɔna na don o don an bɛ mun perdre service kɔnɔna na a ka ca 200 millions ye 200 millions de pertes par jour donc u b'o tiɲɛni kun ka anw ka laɲini mun dalen don tabali kan hali n'a tɛ bɛrɛ bɔ u bannen don o ɲɛnabɔli ma 200 millions bɛ perdu don o don u bɛ k'o de préférer donc
an bɛ se k'a fɔ ninnu yɛrɛ tɛ entreprise ka ɲani fɛ n'i bɛ entreprise ka ɲani fɛ entreprise ɲɛmɔgɔ i kan ka cogoya bɛɛ kɛ walasa entreprise kana bin kɔlɔlɔ kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma toujours ko l'argent n'est pas le bruit kana to fiyewu fɔnkɔɲɔgɔnya ka na i ka service kɔnɔna na a tɛ kɛ dɔwɛrɛ kama a bɛ kɛ entreprise yɛrɛ ka nafa kama entreprise ka nafa kama donc i ka ɲɛmɔgɔya i b'o bila kɛrɛfɛ waati dɔw la ka i bɛrɛ bɛn ni mɔgɔw ye walasa entreprise mun bɛ yen n'an bɛɛ b'o kɔnɔna na o ka nafa sɔrɔ sira bɛ se ka yiriwa cogoya mun na donc ni ne tun ye ɲɛfɔli ye ka ɲɛfɔ malimɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ lajɛlen informer ka sarangana fana kɛ état malien na vraiment u bɛ baara mun na u bɛ baara ɲɛnama la u bɛ baara mun na Mali jɔko la changement kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la Mali kura an fana ka nin wulikajɔ in Mali kura ko sen b'a la parce que bengani juguyara kojugu ni injustice juguyara yɔrɔ o yɔrɔ donc ni wulikajɔ ma kɛ ka dankari kɛ injustice la donc a tɛ bɛn cogoya si la donc an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko bi entreprise bɛ employeur bɛ ka baarakɛlaw minɛ cogoya min na n'o tɛ minɛ cogo ɲuman ye parce que wari bɛ n kun n bɛ se ka ko kɛ ko mun ka di ye donc il faut que o ka dabila an ka jamana in kɔnɔna na bɛɛ k'a ye k'a fɔ ni n'est au-dessus de la loi sariya kan ka boli bɛɛ kan wari bɛ n kun wari tɛ n kun n ye fantan ye n tɛ waritigi ye n ye garibu ye sariya bɛɛ boli bɛɛ de kan fo bɛɛ k'i yɛrɛ ye o kɔnɔna de la n'o ma ye o kɔnɔna na dɔrɔn bengani bɛ juguya benganiw bɛ continuer ni benganiw dun continuera a bɛ na ni injustice ye toujours an mago bɛ mun na n'o ye malikura ye a tɛ sɔrɔ donc o de y'an ka bi weleli ye ensemble nous sommes forts ensemble nous sommes forts merci beaucoup camarades